Anula depuis Oscorola, Kalodona Kavokabe Mali Kunafoni Tele Jabarani de Sanfe, Mali Kunafoni.net TV, Kala Kunafoni, Yoro English Sugo, and Duxeja, Malikono and Malikoko, Afo Mali Kunafoni TV. Mohamed Yusuf Bachili dit Arasbat, c'est un grand chroniqueur, un grand activiste malien. Alekum Lelondo Fangafe, avec Kalofla Bonyangombo, avec Maison Centrale d'Arela, MCA la, Bamako Kasobomba, Bamako Kura. Bi anya manga balolo kana la kabina labla ani mo la nyongo fe ku bebe na labla malik no foni sense telala kase bamako kura jama bora akera jama ko dai ay jamu soro anga jagole Voilà, Ambora Kameko, Rasbas Naga, Mogom Naku, Bebna Blapi. Voilà, maintenant, ils sont déjà même comme ça. Voilà, la Malatana Malabargada, c'est notre guide. Donc, nous avons un peu de goût. Maintenant, il faut libérer, ou un fraboulot à la tamine, à l'affaire. Mais comme à Fora, maintenant, il y a la folie, on sait la fin. Mais on espère qu'il y a vraiment un zizou, un assistant. Oui, nous, on sera gagné. Avant de donner tout à Douane. Parce que le Mali n'est pas un petit pays. Donc, nous avons s'arrêter. Ni s'arrêter, ni à la chelala. Bon, vraiment, à la tamine. À la yini. Ou hakina moula. À la wakina sisi. On ne va pas au fond. Merci vraiment, merci. Bon, nous avons beaucoup de savoir que nous avons voir ce qu'on a. Donc, on va faire ça d'anglais. On va faire ça d'anglais. Voilà, merci beaucoup. Voilà, Ambora à Kalamako, Rastani, Mohamed Nena quoi. Koubebena Blabi. Donc on a no Ambora kana aga jit biatola la quoi. Donc on y a même pas au cancer. Bon, vraiment, nous sommes dit à mon banque à Fokat demain. Parce qu'il y a des Wallimando follow. Il y a la Wallimando, on va en Woloba pour la Wallimando. On va terminer avec justice en bouffant la Wallimando. Vraiment, où tu là. Vraiment, on y a le Kavoko Biharbi, Mali Abejo. Parce que ni justice est mal là. Avec comme Chamanati. Donc, on remercie tous les Maliens et tous les patriotes et tous les Tintalon Bafo Chukomina. Et tellement que je suis très content. Voilà, ils sont dialés de Chukomina. Atsika Foka Bank. Voilà, Adama Traoré. Merci beaucoup. Le kojugu sabu nyame ngere nana kena ka fon korke interke de lead kabna bla rasibas donc an bora kana akumbe
vraiment a ye min kɛ faso ye anw tɛ se ka k'a ma fitiriwale a ye min kɛ denmisɛnninw anw tɛ se ka k'a ma fitiriwale ka maliyɛnden sɛbɛ bɛɛ fo an y'o de fɔ maliyɛnden si tɛ kɛ si jugu ye fo an bɛɛ ka hakili to o de la ne bɛ e fɛ e bɛ ne fɛ nka n'a sɔrɔ ne kɛmɛ ka ko min k'e la e ka yafa ne ma ne fana kɛmɛ ka ko min k'e la ne ka yafa e ma pour que an ka se ka don an bɛ ka Mali kura min na an ka se k'o sɔrɔ maa si tɛ se ka Mali in jɔ anw ye ni maliyɛndenw yɛrɛ tɛ donc maliyɛnden bɛɛ kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye i kɛra siya o siya ye sarafo b'i fɛ i kɛra bɔkolo o bɔkolo ye sarafo b'i fɛ wa juguya tɛ sarafo kɔnɔ ka s'a ma sarafo ko faso in de wa an bɛ faso in jɔ tiɲɛ kan hɔrɔnya kan danbe kan k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw minnu yɛrɛ ye presse ye k'aw fo sabu liti o liti bɛ ka kɛ aw de kosɔn diɲɛma bɛ bɔ a kalama ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merci beaucoup. u bɛɛ de bɛna bɔ u bɛɛ de don merci vraiment. I donna kaso la k'i ye tiɲɛ dɔ de fɔ k'o ye dɔ déranger hali ni ye san 20 san 30 yɛrɛ k'o kaso la o ye hɛrɛ kaso de donc hɛrɛ de b'o kaso in fɛnɛ kɔfɛ donc o la an nana k'a yir'u la k'a f'u ye ko foyi ma tiɲɛ u ka diɲɛnatigɛ la ko hɛrɛ baden bɛ kɔfɛ ka na ni Ala ka jɛ. Merci beaucoup. Merci. Bɛɛ de don, tout le monde est concerné dossier in na parce que a fɔra de ko le dossier est vide donc mɔgɔ tɔgɔ b'a la bi u bɛɛ de jɛyara u bɛɛ. Merci beaucoup. Mashuka ni tɛmɛna k'a dalen to yen k'i ka sira tɛ n'i taara i ka so kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ i denkɛ fɔlɔ su kan o don de nimisa b'i fa donc nin kɔnɔna na anw bɛ justice de fo u ka baara ɲuman in kɛli la k'u fo k'a dɔn k'a fɔ k'olu de bɛ président de la république jigi k'a juger donc o kɔnɔna na ko ninnu minɛna k'u don nkalon kan nkalon java nkalon ka u ta k'u don kaso kɔnɔ fo ka taa se kalo 2 ma karamɔgɔkɛ ni justice ko k'u bila la fɛn ma diya ne ye k'o bɔ o ye juge minnu mite juge dɔ n'i y'a mite fo Japon juge wɛrɛ de bɛna a kɔrɔla labɛn o n'o o juge min bɛna karamɔgɔkɛ ne juge bɛɛ fa kelen ba kelen ye ninnu fana ye bere min da sisan o bere juguyara ni minnu ko fɛn di dossier kɔnɔ donc nin de b'a to anw bɛ da la ko anw ka jamana justice u bɛ maliyɛnden bɛɛ fɛ mais n'i ko i nana fanga na bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ e ye ne nana kɛ senkelennin dɔn ye karamɔgɔkɛ laban o laban i sen fila na i b'a jigin Mali t'i ta ye o bilahi Mali t'i ta ye senkelennin dɔn e sen fila ka ɲi o ti laban o n'a ma ja i bɛ kelen jigin fura foyi t'o la donc o kɔnɔna na ka a fɔ an ka autorité minnu bɛ yen bi u ka parti pris dabila u k'u tile maliyɛndenw ye u ka fɛɛrɛ kɛ gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ u k'olu bɔ yen u bɛ se fo n'u y'u pan parce que a hakili b'u la a kunkolo b'u la a diɲɛ fɛn bɛɛ b'u la bana t'u la donc u ka maliyɛnden bɛɛ kɛ kelen ye ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɛɛ bɔ da kelen fɛ n'u y'u ban o ma o kɔrɔ ye u mana Mali jɔ la donc u ye dɔ bɔ yen u fana bɛ taa problème foyi t'a la donc an kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko jamana in a tɛ se ka monopoliser ka kɛ maa poche kɔnɔfɛn ye non cɛ kelen ma Mali dilan dɛ cɛ dɔw de y'u joli di Mali ko la pour que maliyɛndenw bɛ se ka lafiya o kɔfɛ dɔw kana k'a fɔ k'u b'a ta k'a kɛ sokɔnɔfɛn ye ou bien k'a ta k'a kɛ parti pris ye karamɔgɔkɛ n'i y'a bila da o da kɔnɔ an b'a da ci lahara ta ko tɛ donc a bi bila de jamana bi tilen de diyagoya coup d'état ko tɛ dɛ ni fanga min nana k'a b'o firi fanga tɛ firi bilen quoi hali n'u bɛ taamaw n'o ŋɔ kan u b'u tilen parce que u ta tɛ jamana ta de don olu fɔra dɔw kɔ wa dɔw fana bɛ f'u kɔ kuma min tun bɛ ne fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye bɛɛ ka don da kelen fɛ kɛlɛ ti Mali arranger bi dɛ an leader conscient comme leader dɔw bɛ yen depuis olu wolola u ni barika ma wolo olu ti fɛ fiyewu diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔw ka basigi anw ka n'olu ma mais minnu ni barika
barika wolola olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka Mali bɔ java kɔnɔ i y'a faamu hakilina min bɛ n fɛ ka fɔ o ye nin ye merci beaucoup a diyara an ye. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne Rokiatu Dumia sigida ɲɛta présidente ye ne vraiment ne biya Vital Diop de kama biya Arasa fɛnɛ kama biya mɔgɔ biya Agital nunu a bɛɛ dɔgɔnin de vraiment be mɔgɔ min fo bi o ye Jawara kɛrɛnkɛrɛnya la a y'a ka baara kɛ vraiment ni ka baara kɛ dɔrɔn kan ka fo respect pour Jawara an be chapeau k'a ye kuma t'an da bi dɛ ni y'an biya faso ko de don an biya mɔgɔ ko de don ni faso ko tɛ ne tɛ n ka butigi bila ka déplacer ka na an sigi yan Buba t'a ka bureau bila ka na Tangara t'a ka baara bila ka na Sidibe collectif a t'a ka baara bila ka na Sarafu yɛrɛ u kun ɲini a dabiri Sarafu da la sa Ala y'o labɔ an bɛɛ de biya Mali ko de don wa an b'a la de an t'a dabila fo fini bɔ fo nɛnɛ bɔ hakɛtu b'a la sallallahu rasul muso belebele in kumana Ni ne kun y'aw ka wagati kunkurunin kunnafoniya ye k'o lase aw ma nin wagati in na aw kɛ an b'a fɔ a ye aw kan bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma